Ani sɔgɔma tan Musa. Oui. Ni mɔgɔ wulila. Kuma fɔ tigɛ ni mɔgɔ diya la. E mɔgɔ tun bɛ na se ma don in kɔnɔ yan nɔ. Hey, ne ma fina depuis Ala ka jɛn ne ni fa tile ma deli ka jigɛ ɲɔgɔn tigɛ la. Ne ko, e tɛ kuma de mɛn a? Sunguruba bilalen yɛrɛ dɔn bali. Bi ta kɔfɛ ka ne wele ko min ba o bɛ na. N bɛ to k'a da i kɔnɔ. I ka sunguruba tigɛ ne la dɛ. I b'a faamuya? Wa i tɛ min kalama. I fa tɛ bi, i fa tɛ sini, wa t'i fa ɲini. E Tolo Musa, ni ne fa tɛ yen, ne fa ye jɔn ye? Ne ko, ne bɛ ka kuma min f'i ɲɛna o, a bɛ ka don i kulo fɛ ka bɔ ni yan de ya. Han? K'i fa tɛ, k'i fa tɛ halisa. Désormais, bi ta tɛmɛnen kɔfɛ, i kulo da yɛlɛ kan lamɛn. N'i ko ne ma k'i fa, i nɛ, n b'a tigɛ k'a bi da kɔnɔ. I bɛ k'a faamuya kɔni. Mumia. Ayi, ne ko mago mun ye Tolo Musa de la. I mago tɛ n na. Musa tuguni a? Ne ko mun tɛ mɔgɔninfin bonya de? Musa ne t'i yɛrɛ dɔn du in kɔnɔ yan ni. I tɛ foyi la fugaridiya kɔ, mangakɔnɔba ci mɔgɔw kunna. E yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔden tɔ e da kan ka don yan duko la. Han? A tɛ se ka mɔgɔ to a danbe la dɔɔni. Mɔgɔ dalen bɛ sunɔgɔ la mɔgɔ la wuli ni jugu sagoya kan ninnu na. Musa ɲani k'a kɛ ni mangakɔnɔba ci ye o. I tɛ dɔ fara baara kan fugariden. Hey, I place dɔ du in kɔnɔ, I tulo bɛ n kan na. I tɛ du in den dɔ, I ye ɲɛmɔgɔden de. Est-ce que I b'a faamu? I b'i yɛrɛ dɔn, y'a mɛn a? N t'a fɛ k'i da mankan mɛn du ko la, tulo bɛ n kan na. Yɛrɛ dɔn bali ta tiɲɛnen ninnu, u bɛɛ ye kelen. E ni nin bɛɛ tɛ kelen ya, ɲani k'i jɔ k'o fa tɛ ye o ba tɛ ye, e n'a bɛɛ tɛ kelen ya. Jugu sago bɛ mun ɲa fugariden. N bɛna don ka n da. N ka don e ka e mo place jugu sago ninnu taa tiɲɛni wɔrɔw dɔ ka kuma n kɔfɛ e bɛ ne dɔn. Ah, tonton basi bɛ yen dɛ. N'i ma ɲɛ o ma, an ka so bɛna ɲini ka ci. Musa de wulila ko fɔ ka cɛ tila jagosa. Bon, an b'o ko la, Junior fana de taara a ka kɛnɛmaden ta ka na imposer an ka so kɔnɔ. Bon, o tɛ ka mɔgɔ lamɛn yɛrɛ. Comme cela ne suffisait pas, Kadia fana bɔra ka furu la ka na sigi an fɛ so kɔnɔ. Kadia tɛ a cɛla la bilen. Kadia bɔra cɛla la. Mun kɛra? Ah, mɔgɔ si t'o dɔn. A kɔni nalen, a ti ka mɔgɔ lamɛn wa a ti mɔgɔ bonya. Fɛn o fɛn ka d'a ye, a b'o de kɛ. Mɔgɔ da tɛ se ka don a la yɛrɛ.
N'i y'a mɛn ko famaloden, n'i y'a mɛn ko bamaloden, somɔgɔmaloden, walahi e don. Sunguruba pakɛla. Ka bɔ ka taa si kunfɛ, sunguruba yala o la. Han? E ma de y'an bolo? E ma de y'an kuma sulu? Ne ye famaloden, ne ka kɛ bamaloden, o fɛnɛ ka fisa ni fugariden. Parce que e tɛ dɔ wɛrɛ la yan nɔ ni tiɲɛko kɛlɛ tɛ. Ne bɛ bɔ ka taa n ka sungurubaya kɛ, ne bɛ na ni balo de. E dun sigilen bɛ du kɔnɔ nɔ mɔgɔw ka ɲɔ kan, i tɛ taa baara kɛ, i tɛ taa foyi kɛ, fo tiɲɛko kɛlɛ. Bon ni si ta ma juguya dɛ. Umu, aw ba tɔgɔ ma? An ba tɔgɔ Umu. Awɔ. Ale fana ye mun kɛ? Umu yɛrɛ de banna sori kɔnɔna la pewu. A bɛ se ka tile 2 kɛ walima tile 3 a tɛ don so kɔnɔ. Don laban min yɛrɛ ne taara polisiso la ka taa ɲɛɲini. N'a sɔrɔ polisiw m'a minɛ ou bien ni fɛn dɔ m'a sɔrɔ. O dugu bɛɛ a seginna ka na so kɔnɔ. Bon n kɔni t'a dɔn min b'a bolo kɛnɛmana in na kɔni. Nka a bilama a ye kɛnɛmana fusa ni so kɔnɔna ye dɛ. Tɔnɔ, n b'a ɲini i fɛ i k'an dɛmɛ nin ko in na. Layi, aw fa sa, ɲinan y'a san joli? Est-ce que mɔgɔ baw la min y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ k'a bɛ na ne Banjugu fɛ yan? Tɔnɔ Banjugu, an bɛ fɛ a ka kɛ tan, an bɛ fɛ a ka kɛ tan, walima an b'a kɛ cogo di? N yɛrɛ y'a laɲini ka aw fara ɲɔgɔn kan walasa k'a n'aw hakili yira ɲɔgɔn na. Aw ma sɔn. Bi min n'a gɛlɛyara, i bɛ se ne Banjugu ma. N bɛ min f'i ye, e de ye kɔrɔ ye, i ye du den fɔlɔ de ye, i b'i jɔ i jɔyɔrɔ de la walasa ka nin dilan. Tɔnɔ, ne ye ko bɛɛ de kɛ nin na ka dɛsɛ. Don o don n bɛ kuma o fɛ, mun tɛ ka n lamɛn tonton. Baasi tɛ. N y'a mɛn. N b'a dɔn n bɛ min kɛ sisan. Voilà, merci. N'Ala sɔnn'a ma, n bɛ kuma. Oui, n bɛ na. Ala ka se ni ɲuman. Amina rabi. I bɛ sokɔnɔmɔgɔw fɔ n ye. O n'a mɛn. Bantini a bɛ yen, baasi t'a la? A bɛ yen, baasi foyi t'a la. I bɛ n ka foli f'a ye. N bɛ tiɲɛko kɛlɛ kɛ bi wa n b'a kɛ sini ka d'a kan ne fa ka du de don. Ne bɛ n waso n'o ye kɛ. E dun n'a fɔra bɛɛ k'i waso n'i ka baara ye, e ni Ala cɛ e bɛ se k'i waso n'i ta ye. Fo k'a ɲa. Sunguruba i t'i maloya? Han? Au contraire, e de kan ka maloya. Denkɛli k'a ci bɛɛ bila ko tiɲɛko, o ye fugardenya de ye. N tɛ dɔgɔya dɛ. I bɛ N tɛ dɔgɔya. dɔgɔya. I bɛ dɔgɔya sini. N'i ye n dɔgɔya a ka kɛra n'i ye e ka ne dɔgɔya tuguni. N dɔgɔya n ka ye. Hali sini sɔgɔma ni e y'i da don n'i ka baara ko kuma la, ne b'i dɔgɔya fo k'i bɔ miseli wo fɛ. E ni Ala cɛ, e yɛrɛ kan ka se ka maloya. E b'i sigida la nɔ, e filan jumɛn de bɛ nin sigida in kɔnɔ ko min ka don e la? Han? Ni e bɛ maloya, e kan ka don so kɔnɔ, e man ka t'i ka sigida la bɔ. N bɛ n sigida la o de ye n diya o. Ni fɛn min ka jugu bɛ na a kana minɛ kɛ. Hali sini n bɛ n fa ka da la, n tɛ mɔgɔ yɛrɛ da la, n bɛ n fa de ka da la. N bɛ n sigi fo sigicogo min ka di ye. E bɔra so kɔnɔ depuis heure jumɛn? Kabini kunu 22 heures. 22 heures e bɔra heure jumɛn bɛ yen? 10 heures tɛmɛna sisan. I tɛ maloya. Hey, n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna bi ta tɛmɛnen kɔfɛ n'i e bɔra sufɛ ka segin ni heure comme ça i b'i kun n'a kala ta kɛnɛ ma i tɛ don an fɛ yen. I y'a faamuya? Nin y'an fa ka du de ye. A tɛ kɛ batɛmɛsira ye abada. E fa ka du, e yɛrɛ t'i ka maloya yɛrɛ. I kan ka bɔ de ka taa ɲɛɲini. Fa t'a ba t'a kɛ, yɛrɛ t'a ni ɲɔgɔn cɛ. K'o f'i ɲɛna. Nin ye fugardenya de ye. N tɛ dɔgɔya. N tɛ dɔgɔya. I tɛ bɔ ne da la. Ne bɛ bɔ de ka taa n ta ɲɛɲini koyi. Ne tɛ da ka sunɔgɔ yan nɔ ko tiɲɛko ninnu ne ka sira fosi t'o la. Ne bɛ bɔ de ka taa n ta ɲɛɲini. E dun sigilen don yan nɔ ko fa tiɲɛ. Han? Ne bɛ ɲininka o. Ne bɛ taa n ka fa kɛ o. Ne b'a kɛ ni e t'a ye. Ayi,
L'état, voilà les bêtes à valeur de ma carte, vous avez la carrière, non? Les bêtes à valeur de ma wallet. Au contraire, ne bɛ bɔ so kɔnɔna la nɔ ka taa baara kɛ ka na ni fɛn dɔ de dun ŋɔnɔ yan nɔ e dun sigilen don yan nɔ k'i baara bɛɛ bila ko tiɲɛ ko ne ni Fugardin t'a fɔ ne ni baarakɛlaw de b'a fɔ i y'a mɛn yan désormais kana ne lajɔ nin kuma modèle ɲɔgɔnna la bilen i y'a mɛn yan parce que e tɛ baara kɛ baarakɛla bonyalen don ka tɛmɛ baarakɛbali kan N tɛ baara kɛ n'i ma baara kɛ o y'i kungo de wa n tɛ baara e bɛ mun ye ale du yɛrɛ kɔnɔ kuma la bilen i y'a mɛn yan n bɛ n da don a la n bɛ n da don ale kan k'i mara de i bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ ye a ma ban dɛ i filɛ ka dangale ta a kuma tɛ n ye kojuguba de kɛ ka walahi an bɛ ɲɔgɔn na fo filika fo nɛrɛbɔ an bɛ ɲɔgɔn na dɛ o mulubaliya tɛ kolokolo yan nɔ hali sini ka t'i ka bajama yala kɛ k'i bɛna dan fa fɛ o tɛ kɛ abada munna tɛ ka tiɲɛko kɛlɛ kɛ sunguruba k'ale bɛna se ka fɛn min f'i denw ɲɛna Tan an sɔgɔma wala Denbaya. baasi foyi tɛ yen nɔ Ne de kun mago b'e la o. o ka di Awɔ a ka di. a baasi tɛ n b'i lamɛn Ne ma foyi de faamuya du kɔnɔna kow la nin wagati in na. tanti tɔgɔ di ne kɔni b'a dɔn du kɔnɔ kuma kɔni o ye musow ka ko de ye i tɛ Kaja min ɲininka Kaja. N bɛ se ka n da maga Kaja tɔgɔ la k'an bɔ tele la. tanti e fɛnɛ b'a dɔn Kaja tɛ kojugu kɛla koyi Non Kaja ma nɔgɔn n tɛ se. aya jɔn ni fɛn dɔ kɛ ka pan i kunna jɔn ye mun k'i la Mɔgɔ si ma foyi kɛ nin na. N bɛ dumuni kɛ ka ɲa n ka so ka ɲi n ka fɛn bɛɛ mais n'a fɔra ko ne min ye du musokɔrɔba kelen du kɔnɔ yan du fɛn bɛɛ bɛ ka tɛmɛ ne kan foyi tɛ ka sara nin na. tanti ne tɛ i ka kuma faamu halisa dɛ o tuma dɔ de ye fɛn dɔ kɛ ka pan i kunna wa ne yɛrɛ de don fɛn dɔ kɛ ka pan i kunna Ne ɲɛ b'aw la aw bɛ tiɲɛ ko kuma la n ma wele a kuma na wa foyi ma sara nin na. kasa tɛmɛna kɔnɔ wɛrɛ kan tanti depuis quand i b'i da don an ka tiɲɛ ko kuma la Ne t'e fa muso ye de. o ye tiɲɛ o i ye ne fa muso ye mais i t'an si muso ye an si bɛ furu ka don du in kɔnɔ est ce que i bɛ ka faamu et puis i den t'an cɛ la i man kan tɛ ka fɔ i b'i da don an ka tiɲɛ ko kuma la maintenant n'i y'a faamu e furula an fa kama wari de nɔfɛ ou bien An sera foyi ye agir. an tɛmɛn'o kan yɛrɛ ni mɔgɔw bɛ k'aw bonya quoi il faut que k'aw yɛrɛ bonya est ce que i bɛ ka faamu depuis n'i nana du in kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ si ka dɔgɔyalima ma deli ka s'i ma wa i ma den wolo an fa yɛrɛ i bɛ ka faamu ni mɔgɔw bɛ k'i bonya i yɛrɛ bonya quoi depuis n'e furula ka na jɔn ka dɔgɔyalima deli ka s'i ma an bɛɛ y'i bonya an bɛɛ y'i k'an ba ye mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ limite de b'o la i kana i da don o la o t'i i n'anw cɛ quoi fɛn dɔw bɛ yen nɔ i yɛrɛ bonya ma quoi est ce que i bɛ ka faamu que ça soit la première et la dernière fois k'i bɛ ne lajɔ ni ɲɔgɔnna manamana kuma la i tulo b'a la. Ayi a banna. Tɔnɔ Banjugu a bɛ di baasi t'i la baasi foyi tɛ n na n'i y'a ye n sera i ma yan bi baasi tɛ ala kana kɛ baasi ye komi du kɔnɔ maa si tɛ ne dɔn fo n'a bɔra e la n nana se i ma i ka taa n'i ye du kɔnɔ i ka n présenter du kɔnɔmɔgɔw bɛ se ka n dɔn cogo min na pour que n fana ka se ka ɲiyɔrɔ sɔrɔ tiɲɛko in na baasi tɛ i ka o kuma ye tiɲɛ nka i hakili sigi fɔlɔ a ka kan ni balimaw ka sigi ka kuma n k'a da yir'u la n'an bɛnna min na n m'o da i tulo kan tɔnɔ Banjugu ne ma ko gɛlɛn yɔrɔ ye nin yɔrɔ la nin ko in ka nɔgɔ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ tun tɛ du kɔnɔ min bɛ ne dɔn mais mɔgɔ bɛ yen min bɛ ne dɔn ne ma gɛlɛma yɔrɔ o ko la dɛ i y'a fɔ cogo min a man gɛlɛn ten i n'a fɔ a ka gɛlɛn fana n'o kɔni b'i dɔn i balima foyi tɛ yen min b'i dɔn donc n bɛ taa da yir'u la n'u bɛ sigi ka kuma an bɛ kumaw yira ɲɔgɔn na n'an bɛnna min kan n'Ala sɔnn'a ma n b'o da i tulo kan i y'a mɛn a ka di n ye i k'i hakili sigi i ka wagati dɔɔni di yan walasa n'u ka ɲɔgɔn ye n'i ka kuma faamu
I y'a faamuya problème fosi t'a la a bɛ diya n ye kojugu n'an bɛnna fɔla dɔrɔn n bɛ ci bila i ma n'ala sɔnna a ma n b'o da i tulo kan ok o bɛ diya n ye o de tun ye n sekun i ma yan baasi tɛ n y'a f'i ye cogo min an b'a kɛ ten n'ala sɔnna a ma ni min bɔra a ko la dɔrɔn n b'i la kunnafoni i y'a mɛn n y'a mɛn n bɛ sira ɲini fɔlɔ a sera awɔ n b'a to an ka dumuni kɛ fɔlɔ tɔnɔ Banjugu kɔngɔ tɛ n na koyi baasi tɛ kana fama ma han n'ala sɔnna a ma sanga ni waati to kana bɔ yen n y'a mɛn an ka to ka hakilinaw falen falen o de ka ɲi hadamadenya la ala ka se ni ɲuman ye amina hakili to yɛrɛ la han awɔ i ni baraji awa ala ka tile hɛrɛ amina yarabi Kaja, eres ira. Neni herama si ben joleta. Tanti, ni tu migi nyina mena, nkuntigi yeri. Mika mek le flani na ki dabe ne fara tien ko la bi nyesira la. Ne te fam so iri. Jagu ya ne be ndadu ana. Ayi, ifilla. Ene fam so tien e ma den wolo ne fa tien mek la awni 2 million tere. An sera fo ye. An temeno kan. I temeno ra ton fana temeni la. Ebe ne do. Ebi dado ne fara tien ko la munambi ambe nyesira la. Ni nyini nga soti fabula. Ifa te bate ya. Et se gata fe kata o tien klebe ni genyan ni takaya. Ha? Tanti. Ibi dabo nga tien ko la kluben kana. Oui. Tono. Il y a une situation où il y a des camarades qui ont joué. D'où quelle? D'où ma. Quelle est la traque d'or ne fait routine ne fait quelle? D'où n'est tu ne fait quelle a on a d'où la bande farali. Ne d'où fait la côte. Ne te fait d'où n'a faracture aussi là. I bɛ ko kɔnɔ n'i ye faamuya. Siyɔrɔ ɲɛnama b'i bolo déjà. I bɛ dumuni k'a kɛ heure la. Wa dumuni bɛ d'i ma a dicogo ɲuman na. N'o t'i bɔ kɛ, da yɛlɛnen filɛ tanti i bɛ se ka taa. I y'a mɛn wa? I da donyɔrɔ t'a faga tiɲɛ ko ye dɛ. I tulo bɛ n kana kɔni. Ne fa ye furu bɔlɔ nin kɔnɔ. Han? N'i y'a mɛn i da b'an ka tiɲɛ ko la c'est que tiɲɛ t'i fa bolo dɛ. O de to i bɛ nin gɛn ta kunna yan nɔ. I man ta dabo kama kaza. E bɛ se k'a dabɔ kama. Yafa ma ala kama. N tɛ yafa. Nin kɔfɛ i da kana don an ka tiɲɛ ko la y'a mɛn wa? A t'i ɲɛsira la dɛ. I ma den wolo ne fɛ tiɲɛ bɛ di mɔgɔ min ma. Den wolobali. Madara ni y'a faamu ne fɔlɔ. I y'a faamu wa? O daga dilan. Ni bi situation me chugo. Abi ga ni la strane. Do kele. Do ma. Kele ere bi aso tieni no fe. Ni tieni no fe kele du gono. Adu be la ba farali. Ni du fe la koto yi.
Ne ka ko fɔ ne b'a bɛɛ kalama mais ne b'a ɲini fɛ halisa i ka to ne kɔ mankan bɛ so in kɔnɔ yan nɔ cɛnko kɛlɛ bɛ so in kɔnɔ yan nɔ n'Ala sɔnna ma nin bɛɛ bɛ ban a bɛ kɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ. A tɔnɔ nin du in dun nana fara e de du denkɛ fɔlɔ ye i tɔgɔ bɛ fɔ dɛ u b'a fɔ k'a bɔra e de la o dun ma ɲi nɔ o kama i k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la du in kana se ka fara. Ok n'Ala sɔnna ma nin du in tɛ fara tant que ka ne balodon kɔni to yan don dɔ la an bɛ to da kelen fɛ wa an bɛ bɔ da kelen fɛ. Ala k'o kɛ o y'an bɛɛ ka laɲini ye Ala k'a ɲaga d'an ma. Amin. N y'a mɛn an b'a kɛ ten tɔ ne kɔni a fara de o tɛ ne fɛla ko ye dɛ. Ne yɛrɛ hakili la o kelen de ye. A bɛ ɲɔgɔn an b'a di Ala ma. N'Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ. N bɛna taa bɔ n buramuso kɔrɔba la n kun nana n bɛna f'i ye komi i ma tila dumuni na fɔlɔ. Ok, y a pas de souci. Sira bɛ bolo. Tanti, an sɔgɔma. Nse. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ na. Ala kana baasi kɛ. Arabi. Se. Jɔ dɛ. Nin minɛ k'a bila i bolo kɔrɔ. I ka fɛn dɔw san n'a ye. Nin cayara dɛ ne den. Tanti, nin tɛ foyi ye. Normalement, an fa tɛ yen nɔ. An kan ka hakili to i la. Ni ko yɛrɛ b'a kɛ cogo la, ne kan ka fɛn k'i ye min ka ca ni nin. Donc nin tɛ fosi de. Jɔ, e tɛ kuma de mɛn wa? Ne ko kuma dɔ de ye kulo yan fɛ ka bɔ ni yan de ya. Ne ma fili n kɔnɔ ni sen ye du in kɔnɔ yan tuguni ya. Cɛ ye sunkuruba ye. Mais kana ɲini fa fɛ yen n'i b'i ka sunkuruba kɛ i b'a kɔnɔ kɛnɛma yen nɔ a tɛ kɛ ne fa la du kɔnɔ yari ne fa ta ye i tulo bɛ na cɛ min ka woro bɛ e nɔfɛ a ma hali takula bɔ e nɔfɛ e de bɛ yala k'o ɲini ne hakili la o cɛ de kan ka yala ka muso ɲini mais e de bɛ ka yala ka cɛ ɲini o bɛna valeur jumɛn kɛ e la han hey bi ka k'a fɔlɔ n'a laban ye i kana an fa ka du kɔnɔ k'i bɛna cɛ ɲini ni mago b'a la a wele a b'i sɔrɔ kɛnɛma ye i tulo bɛ na nka yɛrɛ kɛnɛma taa ka bɔ yan. Ne mun k'i la. depuis ni ɲɛ b'i la k'i ka taa ka bɔ yan. Oui e ye min faamuya ne tɔw tun y'a faamuya fɛn min ne tun tɛ sɛgɛn sinon ne tɔɔrɔlen don du in kɔnɔ bi dɛ. Tanti, tɔɔrɔ ye diyagoya ye nka don ka jan a sebali tɛ. N'Ala sɔnna ma nin ko ninnu bɛɛ bɛ ban tɔɔrɔ fɛn fɛn b'i kan nin so in kɔnɔ yan nɔ a bɛɛ bɛ ban i y'a faamu. N y'a mɛn Ala ka caman bila a nɔ la. Amina yarabi. Ala k'a fali miliyɔn na. Amina. Ala kana a ta yɔrɔ lankolon. Amina yarabi. Ala k'i jugu malo i ye. Amina. Ala k'i yɛrɛ sago ye. Amina yarabi. Diyara n ye yɛrɛ de. N kan ka taga ci dɔ de la dɛ n ko n bɛna n sari la. Awɔ n y'a mɛn Ala ka segin n'i ɲuman ye. Amina. a ka woro yɛrɛ t'i kunkɔrɔ kɛnɛma depuis ɲɛ b'i la kɛnɛma. Ne mun k'i la. Musa, mun de bɛ yan?
Ne ko mun de la e tɛ se k'i yɛrɛ bila i place la dɛ cɛ ko to ko y'i to ko ye mun de la mɔgɔ fo mɔgɔw ka to ka sigi kuma kelenw de kan e i t'i yɛrɛ dɔn a ka mun de sere ma Jor kana dɔgɔya muso kama fo k'a ɲɛ i dama ka kan du in na cogo min na a fana dama ka kan la ten de Jor ne e kɛ i bɛ ka mɔgɔ lankolon la kun ta ka bɔ ne kan dɛ e bɛ ka ɲini k'a fɔ i muso tɛ koyi ni sugu de don o yɛrɛ de ko don i bɛ ka faamu wa i bɔ ne ka sira kan wa ne mana ko o ko kɛ du in kɔnɔ a kɛbaga de y'a kɛ mɔgɔ lankolon bɛɛ bɛ na ka taa Baba. Ntatatola ya. Wallahi na yi kɔnɔ da i la. A de tɛ dan ka tiɲɛ kuma la abada. Kaja. Nam, tonton. N y'a mɛn k'i bɛ so kɔnɔ. A dun kɛra cogo di i ka minɛnw cɛ ka yɛlɛma so kɔnɔ mun de bɛ yen? Tonton kɛ, ne de tun ko n bɛ n cɛ fɛ fɔlɔ, mais sisan ne t'a fɛ. Kaja. O ka sugu jumɛn? Ne hakili la ko i cɛ na nin ɲini sira dɔw de fɛ. An ka furusiri kɛ. Tɛmɛ kɛra sira dɔw de fɛ. Hali n'a sɔrɔ e t'i cɛ fɛ bilen. Hali ni furuko in kan ka bɔ a ma. Hakili la o fana de bɛ fɔ ka tɛmɛ sira dɔw fɛ walasa ka se ka ko sigi sen kan cogoya min na. Mun de kɛra? Mun de la e bɛ so? Ne ko e bɛ fɛ ka mun de dɔn a ko la o juste tonton? N bɛ fɛ ka bɛɛ de dɔn. Mun de bɛ yen? Ne de tun ko n bɛ n cɛ fɛ, ne t'a fɛ bilen. O dɔrɔn de y'a ko ye. Ni ta in faamu. Sisan n bɛ min f'i ye. Ni foyi t'i ni cɛ cɛ. N tɛ fɛ k'i du kɔnɔ. I ka minɛnw cɛ ka yɛlɛma i cɛ fɛ yen. Ayi dɛ, e filila du jumɛn? I bɛ yɔrɔ min na de ko don. Ni fɛn t'i ni cɛ cɛ. I ka minɛnw cɛ ka yɛlɛma cɛ fɛ yen. Ayi tonton, i ka du san ne ko ye dɛ. O ye ne fa ka du jɔlen de. Ne b'a kɔnɔ mɔgɔ si tɛ, hali e tɛ se ka ne bɔ nin du in kɔnɔ. N m'o f'i ye bi. O mɔgɔ tɛna bɛn diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ k'i bɛ ne Kaja labɔ nin du in kɔnɔ. Ayi ne ɲɛ t'o la. Kaja dɔn e yɛrɛ wolosa kɛ. Tonton ne ma n yɛrɛ wolo dɛ. Mais mɔgɔ de tɛ yen min bɛna fɔ k'i bɛ ne labɔ an ka du kɔnɔ. Ne fa y'a ka du jɔ ka sɔrɔ ka sa. I bɛ ka ɲinɛ min kɔ, e ye ne fantini dɔrɔn de ye koyi. I tɛ ne fa yɛrɛ ye dɛ. I ye ne fa dɔgɔnin dɔrɔn de, wa ne fa sara fana. Déjà que n'a sara n'a ka du bɛ yen, ni taga yɔrɔ tɛ ne bɛ se ka na n fa fɛ yen, n bɛ n sigi n fa ka du kɔnɔ kɛ. E t'a dɔn wa? I bɛ se ka du min kuma kɛ ko ne ka bɔ yen, o ye yan de, o y'i ta de. N'o tɛ min bɛ yen fɛ, o t'i ta ye dɛ, o ye ne fa ka du jɔ ne ba ni. Baasi tɛ e bɛ se ka taa. O da ka di la. Jɔn min ɲɔgɔn na fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ du kɔnɔ e ɲɛ t'a bɛɛ la ni ne ma taga kɛ nin tiɲɛko kɛlɛ a bɛ kɛ ne kan ne bɛ kɛ tiɲɛ n buramuso e bɛ taa k'a ko to an bolo yan nɔ e mun ye du mɔgɔkɔrɔba ye ni ne ma taa n'a fɔra k'o don ne ye junior wele ne ka ko bɛ kun min na ko b'o ɲininka du tagabolo la junior ye ne bɔrɔntɔ junior ye kuma fɔ ne ma ne ma sigi n'a ye k'a b'a fɔ ma o ma kɛ baasi ye Kaja na a tun bɛ ɲini k'i bɔnɛ Kaja ye kuma sugu bɛɛ fɔ ne ma dɔgɔyaliman tɛ dɔgɔyaliman tɛ fo ka ne ka den wolobaliya k'a bɛɛ fɔ k'a don ne kulo la ni ne ma taga ninnu bɛ ne faga e ka sabali e ka to yan nɔ ni denkɛ nana ne bɛ kuma ɲɛfɔ a ɲɛna ayi ne bɛ taa n'a nana i b'a ɲɛfɔ a ye ne kɔfɛ ni tɔ tɛ kɛ ne ɲɛna ala ka hɛrɛ fɔ ne kɔ a fɔ nin ye nin du in faratɔ ye ne yɛrɛ ka anniversaire video i ka statut sanfɛ ne ma se ka na a ma diya ne ye dɛ e ne bɛ kɛlɛ la sa ala an kana kɛlɛ sa ciw de kun ka ca ne ka anniversaire don ne ka mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min o ye e ye a faamuya sa ciw de kun ka ca ma se ka na wale i ye min ye ne ka statut la o ye fitini dɔrɔn de sinon ɲɛ t'a photo tɔw la a ɲɛna dɛ
Wa ko papa y'a sego kɛ ne ka ko la cogo min na. Hali n'a yɛrɛ don. Non, wala ne tɛ n fa sara sɔrɔ dɛ. N t'a la. Cɛ. Non, wa n ka mara. Amina, nin fana ye mɔgɔ sugu jumɛn ye? E ka mɔgɔ min sugu ma dɔn fɔlɔ, i bɛ tila ka taa mɔgɔ sugu dɔ ta ka an fa ka du kɔnɔ yan. Hey, nin k'a fɔra n'a laban, ne nana mɔgɔ sugu dɔ ma don an ka du kɔnɔ yan dɛ. N filɛ min na, e yɛrɛ sugu ma dɔn fɔlɔ. E tɔnɔ Musa, ni mun k'i la sa? O dun ye n kɔrɔfɔ yan nɔ. Mun ma n ko mago b'i la gansan, e ye diɲɛlatigɛ kuma sugu bɛɛ fɔ ne ma. Munna n t'a f'i ma? Munna n t'a f'i ma? Hey, i bɛ bɔ ne ka sira. I tulo bɛ na. Ne tɔn t'a dɔn ne ye fɛn o fɛn k'i la. I bɛ nin fɔ ne ma? Ayi, Musa i tɛ sɔn. Kana kɛ dɛ. I bɛ cogo min na tan dan ten tɔ kana i tɛ sɔn. N'i y'i tigɛ se den ma, i hakili tɛ ko o ko la a bɛ bɔ a la. Ne mun bolo bala i tɛ den to yan ka fiɲɛ sama dɔɔnin yan. Cɛ, i tɛ ko to ko ji to. Ne ko mun de la i tɛ k'i yɛrɛ bila i place la dɛ. Bɛɛ y'i ye k'i to yen. I ala n'i ka ɲɛngoya sababu n'i ka fugadenya kama bɛɛ y'i to yen. O bɛɛ la. N tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Ni bɛ kuma la dɛ. N tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn. N'i ma den to yen nɔ, i bɛ n'i ka sira kan. Wa hali a kunsigi den kelen n'i magara la. Ni m'i kunci k'a fɔ ma ɲa mɔgɔ den tatɔla filɛ. Hey, n ka du cɛ o kuma. O y'a ni ɲɔgɔn cɛ de. Wa den ka du cɛ o kuma la bi. A bɛ don a la sini. I kulo bɛ na. Musa, hali bi yan. I bɛ ka dugu kuma min fɔ. I ni Amina bɛɛ ka kan dugu in na. Est-ce que i bɛ ka faamu? An fa ka dumuni n'an daga kɛ o la. Ayi, kɛcogo foyi t'o la. Y'an fa de ta ye. Musa, i tɛ hakili sigi da. I ka baara kɛ i ka fugadenya dabila dɛ. Tiɲɛ kuma foyi de tɛ da an ka dugu tiɲɛ. Tiɲɛ min bɛ ne tɔgɔ la, Amina de ta o ye. Est-ce que i bɛ ka faamu? Et puis kana n'an tɔgɔ denmisɛnninw ɲɛna. Kana n'an tɔgɔ denmisɛnninw ɲɛna. Musa, depuis quand tu me donnes des ordres? Derrière ta ka bɔ yan nɔ. N'i ka tɛ ka bɔ yan nɔ Musa. I jɔ k'an kɔnɔ. An bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban ye dɛ. An bɛ ɲɔgɔn na fo f'i ka fɔ nɛrɛ bɔ. Tiɲɛ diya. Ala, ayi bana wuli. Musa, n'i b'i datugu ka kɛ fadenw bɛɛ la ɲamɔgɔ den. I calme, i bɛ taa ni dɔgɔtɔrɔso la kɔfɛ yan na. Oui. Aw dumuni yan. An ma dumuni kɛ fɔlɔ. Amina, ne ma f'i ɲɛna ko ni heure kana se ka sɔrɔ i ma dumuni yan. Ko wɛrɛ tun tɛ ne puis fɛnɛ n terimuso fɛnɛ nana o de to an nana sigida la baro la. Ok, d'accord, n y'a faamu. A ko kulonkɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ diya a ye taa yen nɔ. Du in kɔni kɔnɔ yan nɔ fan o fan ka d'aw ye a ye taa yɔrɔ bɛɛ la ne de ko ten tɔ. Ɲaami. Nisɔndiyara aw ta dumuni kɛ salon kɔnɔ ma. Oui. N'aw mago bɛ fɛn min na a bɛ retrait kɛ. Oui, ɲaami. Oui. Bonsoir monsieur. Bonsoir. Ça va? Oui, ça va. Bachité. Bachité. C'est Makan Diarra. Ne ici. En kuma ko be Burama Sissoko de la. Ah, ne yɛrɛ de ye Burama Sissoko. Ah, ok. Mais que me vaut l'honneur de votre visite? Juguman tɛ. I dɔgɔkɛ dɔ de sera n ma n'o ye Musa Sissoko. Donc a ko n ma ko aw fa fatura. Aw fa fatura ka fɛn dɔw to a kɔ yan. Donc k'a mako b'a a ɲiyɔrɔ la tiɲɛ la. Donc an ye kuma caman fɔ. Donc o papier yɛrɛ de filɛ nin bolo. Voilà, i bɛ se k'a lajɛ. C'est bon? Oui, c'est bon. Voilà. Ici, là, on fait à Djalani. C'est vrai, en fa fatula, avec Watinbo. Ou à Tala a fait Chama de Toy. Mais Femi tient clan Kokumae. Bon, je ne suis pas le seul. Nous devons nous payer. On tient à ce qu'à faire une décision d'autre. Ni nous concerter. À Kaline, il y a Watindia. Nous, qu'à ce qu'il y a. Non, mana. Non, Benamika. Mon fille. Finalement, j'ai pas le choix. Hein. Donc là, meta kofe mena. Il veut qu'on a comment fait. Et comme on est ici, on a barakacha.
i y'a faamuya. Ok. Donc n'i kɔnna ka kuma n fɛ dɔ wɛrɛ bɛ se yan. D'accord. Il y a pas de souci. Voilà, donc o la ne bɛ siran ɲini. Problème t'a la. Ouais. Ala ka sira nɔgɔya. Ami. Papa, ne mun fɛ ka kuma ni Musa yɛrɛ. Musa mun kɛ tuguni? Ne b'a la ne ka ko man di Musa ye fiyewu wa Musa tɛ fɛ ka ne y'a ɲɛla yɛrɛ. A bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ sɔn ne ka gɛrɛ n yɛrɛ. I ya kuma faamu. Nka Musa tɛ k'e ɲini a mago bɛ ne de la. An kɔni tɛ dɔ wɛrɛ kɔni dɔn. N tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. Hali i kunsigi den kelen n'a magara la diɲɛ don o don a bɛ y'a ka sira kan. Wa hakili tɛ fɛn fɔlɔ de bɛ bɔ a la dɛ. Ne tɔgɔ Musa yɛrɛ n tɔgɔ Musa bɛ kɛ den qualité min ye quoi. Ale filanw bɛ Musa filanw bɛ baara la fan bɛɛ fɛ mais Musa tɛ baara kɛ a tɛ foyi la so kɔnɔ mɔgɔw tɔɔrɔli kɔ. Han? Nka i kɛ pewu. I y'a faamu. Musa dama ka dun y'a ta ye cogo min na e fana t'a dɔn ten tɔ. Yana sabula i y'i fa de ye ne ye. Tant que ne bɛ yan nɔ kɔni i bɛ kɛ yan. Wa hali n'a tɛ fɛ k'i ye fo n'a taara a yɛrɛ faga. I y'a faamu. Bi taa kɔ bi taa ɲɛ. Hali n'a a fiɲɛ dar'i kan cogo dɔ la n'a fɔ n ɲɛna. I y'a kuma mɛn. Ne yɛrɛ tun tɛ fɛ ka kuma in fɛ ɲɛna yɛrɛ. Nka n'i y'a bonya kara n'i m'a bonya kara. Han? O ɲuman ye ka n'a bonya. Yama hali n'a nana kuma fɛ ka na kuma fɛ a ye i k'a to yen a fanfɛla bɛɛ ye k'a to yen nɔ. I y'a faamu. Ɲami. Voilà. Oui. Ne bɛ sɔn. Ne leçon ta. Awɔ ne bɛ sɔn ta. D'accord. Sini yɛrɛ a kan ka soli ka bɔ parce que an bɛ taa kalanyɔrɔ la depuis 6 heures. Ah. Ok. D'accord ɲami. Ni y'a ɲa wele baasi tɛ. N bɛ fɛ k'a dɔn a ka tiɲɛko o fa sara ka nafolo minnu t'a kɔ. A lahala bɛ cogo di? Walasa an ka se k'an da don a la n'an b'a kɛ cogo min an k'a kɛ ten tɔ. Voilà tonton i yɛrɛ sumayara o ko in fɛ. A mɛn ne bɛ ka nin ko in ɲɛɲini kosɛbɛ pour que ka tiɲɛ tila an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ. N tɛ fini lajɛ a bɛ san joli bɔ n lajɛ fini faralen tɛ. Cɛ i bɔ mɔgɔ dala sa. Mɔgɔw b'u ka ko sɛbɛlama la i bɛ n'i jɔ k'e ye cogo an ka sira bɛ ye cogo la. To n ka kuma fɔ. A ye n dabila. Donc n bɛ fɛ de k'aw bɛɛ lajɛlen hakilina dɔn a ko b'a bolo cogoya min na a k'o fɔ an ye an kan ka kɛ cogo min na an ka se k'o fɛɛrɛ tigɛ. Tonton tiɲɛko in bɛ cogo min na ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a ko kɛ cogo min bilen. Ne kumana bɛɛ fɛ ka dɛsɛ musow tɛ ka n lamɛn wa cɛw tɛ ka n lamɛn. Franchement ko in bɛ ka taa ka ne bolo dan. E yɛrɛ k'a lajɛ i ka solution dɔ ɲini a ko la sinon ça me dépasse vraiment. Tonton Banjugu. Nin tiɲɛko in n tɛ se ka ɲɛnabɔ tan dɛ. Awɔ sabula an cɛw yɛrɛ tɛ ka bɛn a la fɔlɔ. Kuma tɛ musow ma wa bɛɛ ka kaja ta ka jugu ni bɛɛ ta ye yan. Kaja ka tiɲɛko kɛlɛ. Ne tɛ mɔgɔ kelen min da ye tiɲɛko kɛlɛ in na yan nɔ fo n'a kɛra Umu ye. Wa ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ balo cogo min na yɛrɛ. O tɛ baasi ye n y'aw faamuya. F'a ka dɔn k'a fɔ tiɲɛko in maa wɛrɛ b'a la min t'aw dɔrɔn ye. Den dɔ bɛ n kɔrɔ bolo min a y'a sɔrɔ ka sɔrɔ a ma muso furu. Ayi a pas d'alésie. Tonton ne b'a dɔn ale nin tɛ ka bɛnbɛnbɛn o mɔgɔ si tɛna fara anw ka du kɔnɔ yan nɔ ko ka cɛ tila o t'an fa den anw fa den si tɛ kɛnɛ ma. Cɛ k'i daminɛ ka ɲani i mankan na bilen dɛ. N ye mun manamana koyi. Ne bɛ se k'a seereya k'a fɔ n kɔrɔ ka petini min ye Umaru ye ne bɛ jɔ a seereya kɔrɔ a den don aw de si t'a dɔn nka ne kɔni b'a dɔn. A y'a faamuya. Tonton k'a fɔ ko den wɛrɛ b'an fa bolo kɛnɛ ma an tile kelen m'o ye wa an ma bɔ kalama. Tiɲɛ yɛrɛ la nin kuma tɔ tɛ se ka kɛ ne yɛrɛ. Wa tonton i tɛ min kalama dɛ
e tɛna na foyi dilan nɔ ka bɔ k'i bɛna dɔ fara anw kan nɔ pour que o fana ka se ka tɔgɔlata sɔrɔ anw fa ka tiɲɛ la kɛcogo foyi t'o la abada an fatatɔ m'a fɔ k'an balima dɔ bɛ kɛnɛ ma koyi a tile kelen ma deli k'o f'a ɲɛna i tɛna n'o kuma dilan k'i b'o don an kun na yɛrɛ abada nin ye manamana ko yɛrɛ de ye wa non an man ka cɛw kuma la bilen. baasi tɛ komi a ko kɛra tan ne bɛ n dabɔ a bɛɛ la a ka d'a ye cogo o cogo a y'a kɛ ten. ayi tɔtɔ kana kɛ tan ne b'a dɔn e y'an fa dɔgɔnin ye e tɛna na nkalon foyi de tigɛ ka d'an fa la n'i y'a ye i ye denko in fɔ i bɛ taa sɔrɔ den dɔ de b'a bolo hali n'an t'a dɔn. layi dɛ i ni dɔgɔninw a ye nin ko in ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ n sen bɔ nin bɛɛ la. tɔnɔ. An bɛ se ka ɲɔgɔn di sa. Anula. Ça va? Ouais, ça va. Basté. Et de là, non, ne tɛ layi a bɔlen don. Ok. N'a nana ko mɔgɔ fɔra a kɔ. Mais cogo di? Ou bien a ɲɛfɔ a ɲɛna dɔrɔn n'a nana m'a ɲɛfɔ a ye. Ne junior de. E de junior ye. N y'a faamu. Ne tɔgɔ Umar Sisoko. Ko jumɛn? Ne ye Sisoko den dɔ ye. Cɛ, dɔgɔ, i tɛ gulɔ min kan fɔ dabila i ka taa ka bɔ yan nɔ. Ou bien filila so la dɛ. E k'i bolo da i dusu kan. Ne ma na yan kɛlɛ kama. Ne nana yan de ka se k'aw la informer cogo min na yalasa an bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min. Sabula yan ye ne fa ka so ye. O n'a mago tɛ ka dɔn na dun. E ko cogo di? Han? I tɛ la dɔn ka taa ka bɔ yan nɔ, n tɛ fɛ k'i bilen. Ne ye min f'i ye a bɛ komi i m'a faamu. Ne ko yan ye ne fa ka so de. Aw dama ka kan la cogo min na ne yɛrɛ fana dama ka kan la ten. Donc c'est à toi de me dire ça. E de bɛ n'o fɔ ne ɲɛna ka bɔ i ka manamana yɔrɔw la ka na ko k'e fa ka so est-ce que i kunkolo ka ɲi? Cɛ a tɛ histoire inventée dabila. Yɔrɔ aw mɔgɔ sugu ni de bɛ yala yala la jamana kɔnɔ sisan ni n'aw b'a dɔn ko dɔnni bɛ mɔgɔ min kun n'o sara dɔrɔn a bɛ na dɔrɔn k'aw de y'o den ye ka taa fɛn dɔw fɛn ka na k'aw de y'o den. I tɛ impoliya dabila mɔgɔ la tɛmɛ ka taa ka bɔ yan. Ne ni n ka prévu bɛɛ lajɛlen. Tɛmɛ ka taa ka bɔ mɔgɔ si ka prévu la mun bɛ yen? Tɛmɛ ka taa ka bɔ yan nɔ. N tɛ taa yɔrɔ si. N tɛ taa yɔrɔ si. Calmez-vous, Mbaye. Ça va pas chez toi? Junior. Eh ben ne na togo dɔn yan. Eh mon frère, i hakili sigi. Bon Junior, Mbaye. Ni ne bɛ kalo kan fɔ dɔ la yan nɔ k'ale y'an balimakɛ. Frère, prévu jumɛn b'e bolo k'a fɔ k'i ye an fa den ye? N ka wolo sɛbɛn filɛ. Mun de b'a yira n na ko nin tɛ fɛn falsifié a bɛ taa ka papier kolonw labɛn ka na. Junior. Pourtant, c'est bien Omar Sissoko. Grand frère, nin tɛ tiɲɛ ye sa nin ye papier dilannen de ye grand frère. Taga i bɛ n'a bɔ yan nɔ sani ka papier. Ça va, ça va. Cɛ taga bɔ yan. Min kɛ ne b'a dɔn. E ne ka wolo sɛbɛn de fara. Mon frère. E ko cogo di sisan? Junior, c'est bon. Tu te prends pour qui? I bɛ se nin conséquence kɔrɔ. Ok. I ko menacer. I hakili sigi. N bɛ min fɔ a ye. Calme-toi. A diyara o ye a ma diya o. Ne ye yan duden dɔ de wa ne dama ka kan tiɲɛ na yɛ ni tiɲɛ in bɛ tila n'aw ma ne ka fan di ne ma aw bɛ n'a dɔn fɛn min b'a la. I hakili sigi. Sisan, tu peux aller. Ka taa min? A ye min kɛ a ma kɛ ɲɛna. Prends la porte s'il te plaît. A ye min kɛ a ma kɛ ɲɛna. K'i ka ne ka bɔ an fɛ yen nɔ. N tɛ taa yɔrɔ si i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ. N'i tɛ min ɲɛ ci sisan e ye jɔn? Taa ka bɔ an fɛ yen nɔ. Junior, c'est bon. Mon frère. Grand frère, c'est bon. C'est bon. Problème t'a la n bɛ taa. Wa n bɛ segin ka na yɛ. Impoli. Ah bon? N bɛ segin ka na. D'accord, problème foyi t'a la. Tu peux aller. N'i nana i bɛna sɔrɔ i ni yan nɔ. Mɔgɔ lankolon. Dɔ yɛrɛ bɛ an bolo sokɔnɔna la
ne hakili ye kelen de don jani fɛnɛ b'a la pakɛlaw a tɔ fara ka taa fɛn ni fara ka taa pakɛlaw hey o ye jagoya ye kɛ n'aw ye su kɛ tile ye aw bɛ tile kɛ su ye o ye jagoya ye aw musokɔrɔbatɔ filaw aw ka cɛko kumaw aw filɛ ka n'o sigi du kɛnɛ cɛmancɛ de la k'o fɔ ka ɲɔgɔn wayira gindo yɛrɛ t'aw la bilen o gindo ye 100 ye 1 tɛ aw la san ko an ka sɔrɔ e bɛ furu la e fɛnɛ bɛ ka nin soutenir a ka sunkuru ba yan e ma de bɛn n'o cɛlasigiso la nin wagati na sa han Musa n b'i tɔgɔ fɔ n ka kuma d'i ma yan ye ne fa ka du de i b'a to ne ka ordre de d'i ma ne ni balimamuso de bɛ ka kuma I balima tɛ ne ye dɛ I balima tɛ ne ye a b'a ka kuma fɔ bi a b'a ka kuma fɔ sini wa kuma fɛn fɛn ka di a kɛ yan nɔ hɛrɛ bɛ si a bɛ tile Musa hali o don ne b'i ka ci fɔ ne ye ne ko e de tun tɛ pɛlɛ-pɛlɛ la yan nɔ sisan pa an ye pakɛla e tɛna kɛ pasana ye sa n y'a jɛgɛ n'ale b'a feere mun na ne t'a san n bɛ min f'i ɲɛna a feerebaga a n'a sanbaga ninnu bɛɛ de ye kelen donc e man tɛ ka kuma yan yɛrɛ e tɛ maloya yɛrɛ a jɔlen lajɛ ba in jugu sago e bɛ sɔn ka pako kuma fɔ bilen ayi kuma banna sa o tiɲɛ tɛ Musa kana n tɔgɔya sisan kɔni i b'a baro tun bɛ kɔnɔ wɛrɛ a kana n tɔgɔya n'i ye n tɔgɔya n'i m'i kɛ gɔni kɔjuru i k'a fɔ ma ko tu fo k'a ɲa kɔrɔ n'a t'a yɛrɛ bonya du kɔnɔ a bɛ dɔgɔya fo k'a bɔ miseli wo fɛ aw ka chaise ta e tɛ dɔ wɛrɛ la nɔ tiɲɛ t'a kɔ ne tilala koyi aw ka chaise ta aw ka taa ka sunkuru ba kuma kɛ kɛnɛ ma ni Ala cɛ an tɛ taa walima an tɛ taa a y'a appartement ta aw ka loger walima a ka yɛlɛma a ka cɛ n'u fɛ yen nɔ a tɛ kɛ ne fa bara a sunkuru ba tɛ kɛ yan a tɛ kulokolo yan woyi e fa bara don cogoya min na ne yɛrɛ fa bara don ten tɔ a bɛna ka kuma kɛ yan bi a bɛna ka kuma kɛ yan sini hɛrɛ bɛ si a bɛ tile wuli ka bɔ an fɛ yen a tɛ bɔ fugariden ka kuma tɛ lamɛn yan koyi n b'o f'i ɲɛna ne kɔnɔ tiɲɛ tɛ mɔgɔ o ka kuma tɛ lamɛn yan nɔ kɔnɔ sa kana piri ne kɛlen don k'i kɔnɔ n'i bɛna diɲɛ de wuli an kan nɔ na diɲɛ wuli an kan yan ne tɛ diɲɛ wuli mais ne bɛna mun kɛ sisan mɔgɔ man ka ne to e bɛ ne dɔn awɔ e ka taa ka na ne t'i dɔn dɛ taa i ka na i ka nin suguya yira n na fugariden tatɔla lajɛ ba in n'a faralen y'a la yen nɔ kɛtɛbɛ ka taa i danga nin fɔ n ɲɛna don o don ni ne bɛ ne kan nɔ ko pa ne sunguruba jale yɛrɛ bɛ sungurubaya kɛ parce que n'i bɛ sungurubaw ta o y'i kɛlen de sunguruba fana ye o a bɛɛ de ye kelen ye n bɛ min f'i ɲɛna wagati o wagati ka di ye n'a nɔfɛ hɛrɛ bɛ si a bɛ tile ale fa fɛ yen don cogo min na ne fana fa fɛ yen ten tɔ Bonsoir. Oui, bonsoir. Monsieur, ça va? Oui, ça va. Baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ, alhamdulilah. Ok. N mago bɛ Burama Sisoko de la. Awɔ. I ka mun bɛ Burama? N mago de b'a la. Awɔ, n m'a dɔn i mago b'a la, i mago sugu jumɛn de b'a la? A kun ka di n ye k'a yɛrɛ wele ka na. D'accord. Grand frère! Elay! Oui! Dɔ b'i kɔ. Burama. Monsieur. Bonsoir. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Aw yɛrɛ dun? Ouais, ça va, ça va. Ah, Dieu merci. Bah. Monsieur, vraiment ne ni n dɔgɔninw ye ɲɔgɔn ye mais an ma se ka terrain d'entente sɔrɔ. Vraiment j'ai tout fait solution ma se ka sɔrɔ a ko in na. Monsieur Burama, pardon. O tɛ ne nakun jɔnjɔn ye bi. Problème wɛrɛ bɛ mun n'o fana tɛ kelen ye. O ye problème jumɛn ye? Un certain Umar Sisoko. Donc ale fana bɔra n fɛ yen. Donc ko a fana mago b'a ɲɛyɔrɔ la tiɲɛ ko in na. Donc lui aussi c'est Sisoko. Grand frère, nin tɛ i se ye dɛ, nin corrompulen de don. I ɲɛ bɔ Umar ka baara la yɔrɔ.
Wala ne a fiyɛ o petit tɛ den ɲɛnama ye nka e filɛ nin tɛ mɔgɔ de lamɛn tu crois en tout. Ne kɔni hakili la il est temps a ka fɔ ka bɛn kɛ nin ko in na n'o tɛ hakili tɛ mun na o bɛ sɔn ka bɔ a la dɛ. O fana ni kuma ye cɛkɔrɔ a ka d'aw ye togo togo a kɛ ten tɔ wa yɔrɔ aw ja a y'an wele yen nɔ an b'aw laminɛ ni mun mana ko ye hali mɔgɔ tɛ se ka hinɛ siso kɔnɔ ni dɔ ma ni jɔrɛ ko i seere dɔ ni jɔrɛ ko Umar fɛn dɔ mɔgɔlankolon ninnu. Convocation de filɛ nin ye donc a ka fɔ ka bɛn k'a la o de ka wusa aw bɛɛ ma n'o tɛ tribunal de b'aw bɔ ɲɔgɔn na. Cɛ ne k'i ma ko problème foyi t'a la e ta tɛ ICR ya e m'i ka ci kɛ ka ban donc an bɛ taa jaabi an de ta ye tiɲɛ o. Burama Sisoko donc ne bɛ sira ɲini. Ok. Sira b'i bolo tɔtɔla la tɛgɛ fo sira. Grand frère e fana tɛ mɔgɔ kuma mɛn mɔgɔ bɛ kuma bɛɛ ɲɛfɛ na ka ɲɛfɛ na ni Umar in tɛ den ɲɛnama ye. Junior ko bɛɛ tɛ se ka kɛ ni kɛlɛ ye sa. Ayi kɛlɛ ko tɛ an ka taa nin ye dɔɔni-dɔɔni ba ye. Kɛlɛ ko tɛ sa fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i y'olu toler de bi i la mɔgɔ ɲɛ bɛ don mɔgɔ la de min yɛrɛ san gɛlɛma ye mɔgɔ ɲɛ bɛ don mɔgɔ la.